Balima radio sabuɲuma lamɛnbagaw nin ye aw ka bi tile kibaru ye ka da a tulo kan a balimakɛ Aruna Fanɛ fɛ ka bɛn juye kalo ale tile 20 ma san 2023 ka kɛɲɛ ni hijira san 1444 ni ka kɛɲɛ ni jɔminɛ kalo ale tile 2 ye bi alamisa. Maa minnu mana bange marisi kalo tile 21 ka taa bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma bɛli ye. Funteni ale kalo fɔlɔ denw. Bɛli ye tigilama gɛrɛjɛgɛ a dayɛlɛlen don sɔgɔma fo ka taa se tile ban waati ma. Layidu minnu dara ka bila bi ka o na ɲɛnabɔ aw sagoya la. Minnu bɛna boloda ni dɔ wɛrɛ nataw ye baasi tɛ o la. Fɔta ni kɛta bi tile kɔnɔna na o ye ɲɛtaga ye dun ka fa bɛ sabati kɔnɔbara yan fan fɛ. Bi tile kɔnɔna na se bɛ se ka don kalafili la, se bɛ se ka don i ka dɔn k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen dilanli nasiraw fɛ min ye ko ladilaw ye. Ko minnu ye aw kɛɲɛ kɛ domajan tɛmɛn sebaya na sɔrɔ o ka bi. Bi tile kɔnɔna na taama siraw jɛlen don bɛli ye tigilama. Ana ɲuman da, ana ɲuman segi. Adamaden bɛ aw sɔn ni a yɛrɛ ni dugɔnfɛn dɔw ye bi min bɛ kɛ nisɔndiya damanda ye. Saraka kan ka di kanubaw ma. Bi ye ko bɛɛ lajɛlen boloda don ye aw dɛsɛra ko minnu na donjan tɛmɛnw na sebaya na sɔrɔ o kan. Bi tile tɛmɛnjugu filɛ barika bɛ aw fɛ ko bɛɛ lajɛlen la wa adamaden bɛ aw kanu tile badala kɔnɔ bɛli ye. Maa minnu mana bange avril kalo tile 21 ka taa bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro. Funteni ale kalo 2nan denw. Toro tigilama bɛnkɛlen don ko minnu ka layidukaw na a kana jigi da o kan. Minnu bɛna boloda ni dɔ wɛrɛ nataw ye jigi man ka da o kan. A y'a janto a bolofɛn na a kana fɔn a la ni ɲin'a ka sabu ye. Walima darakilikɛlaw bɛ se k'u bolo don aw kun ka bɔ n'a ka jufa kɔnɔfɛnw ye. Gɛrɛjɛgɛ senna ka teli ka ɲɛsin aw ma sɔrɔ ye sɔrɔ misɛnmanw ye. Nka layidukaw kɔni a kana jigi da a si kan. A bɛ bɔ a dɔgɔkɔrɔ. A y'a yɛrɛ kɔlɔsi i ka dɔn k'a fɔ baganw ka jogili la. Bagan façon a bɛɛ lajɛlen kɔni bi tile kɔnɔna na. Aw minnu bɛ baara kɛ baganw ni ɲɔgɔn cɛ walima baganw bɛ se ka bali ka cun aw ka cogo dɔ la ka na ni jogili ye. Tile kɔnɔna na bi ye jateminɛ dɔ ye ko bɛɛ lajɛlen kan yaasa aw kana na don fili kɔnɔ ka bali aw yɛrɛbakun na baw a ka fili bɛna caya. Bi a ye kun ni sɔrɔtaw ye n'a ye nata cɛjuguw ta foyi t'a kɔfɛ ni nimisa damanda tɛ. Saraka kan ka di kanubaw ma tile tɛmɛnjugu filɛ a ye kun ni sɔrɔtaw ye. Maa minnu mana bange mai kalo tile 21 ka taa bila juin kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux. Funteni ale kalo 3nan denw. Gémeaux tigilama layidu minnu dara ka bila bi kan a kana jigi da o kan. Minnu bɛna boloda ni dɔ wɛrɛ nataw ye jigi man ka da o kan. Gémeaux gɛrɛjɛgɛ senna ka teli ka ɲɛsin aw ma. Jigi dannen don sɔrɔ minnu kan a ka gɛrɛjɛgɛw tɛna o sira fɛ. Mais a jigi dan tɛ ko minnu kan gɛrɛjɛgɛw bɛ bali ka cun o sira de fɛ. Wa minnu bɛ kolo giri a ka jufa kɔnɔnaw na kosɛbɛ. Yɛrɛ kɔlɔsi de bɛ ani jogili cɛ nɛgɛw ka jogili walima fɛn minnu bɛ se ka joli bɔ maa la ka aw yɛrɛ kun jogi a y'a janto a la kosɛbɛ. Bi tile kɔnɔna na tasuma baara kuma fɛ a y'a janto a la a kana n'a bolofɛn dɔ jeni walima ka tɔɔrɔ lase aw yɛrɛ farisogo yɔrɔ dɔ ma. Bi tile kɔnɔna na sɔrɔ dayɛlɛlen don sɔgɔma fo ka taa se tile dakuma ma fura la nka a tɛna a yɛrɛ ni ka siraw fɛ bawo a bɛ kɛ balikacun de ye ka bɔ sira wɛrɛw fɛ Gémeaux. Bi tile kɔnɔna na a bɛ se k'a jigi da a yɛrɛ bakun kan n'o tɛ n'a y'a jigi da maa kan nimisa de bɛ a kɔfɛ. Baara kura daminɛ jɛkura daminɛ bi tile kɔnɔna na o bɛ se ka boloda ni wuladayanfanji ka don su kɔnɔna na. A ye saraka di musolakaw ma tile tɛmɛnjugu filɛ Gémeaux tigilamaw tɔgɔ la. Maa minnu bɛna bange juin kalo tile 21 ka taa bila juillet kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma cancer. Sɔmiya ale kalo fɔlɔ denw. Cancer tigilama layidu minnu kɔni dara ka bila bi ka bɛnkaw na o bɛna ɲɛnabɔ. Minnu bɛna boloda ni dɔ wɛrɛ nataw ye baasi tɛ o la. Nafolo bɛ se ka taa ka aw jɛɲɛfɛn sa bolominɛ bɛ se ka bila dilayɔrɔ la. Ko minnu ye aw kamana gan donjan o ɲɛɲini don ye bi ye. Bana minnu ye aw tɔɔrɔ farisogo la o furakɛ don ye bi ye. A bɛ se ka nafolo ta ka a jɛɲɛfɛn sa sugu la a bɛ se ka bolominɛ bila dilayɔrɔ la. Bi tile kɔnɔna na fɔta ni kɛta aw ni maaw ni ɲɔgɔn cɛ barika bɛ o la. Bi ye jigidayɔrɔ don ye aw ni maaw ni ɲɔgɔn cɛ. Bi tile kɔnɔna na a bɛ maa ye maa minnu fana kamana gan bɛ ka don aw kan cogo min na kanu ka kamanaganko lakali aw ye kansɛri. A ye bilasiraliko ɲuman di u ma ka baara kɛ ni jɛlenya ni laadiriya ye o b'a sɔrɔ fɛn caya.
bi garijɛgɛ dayɛlɛlen don sɔrɔ ye minnu kɔni bɛna kɛ nimisi wasa ye aw ka baara kɛ ni ladira ni tilelenya ye o bɛ kɛ sababu ye a na hɛrɛ sɔrɔ bi tile kɔnɔna na a n'a ye kow ta dibila kow la a kɔnɔ da kɛnɛjɛla kan taama siraw jɛlen don bi tile kɔnɔna na ko kura daminɛw sira jɛlen don tile tɛmɛcogo filɛ kansɛri tigilama tɔgɔ la banamini kɔni tɛ aw ye maa nu mana bange juye kalo tile 21 ka taa bila utu kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma lion sɔmiya ale kalo filanan denw lion tigilama maakɔrɔbaw fɛ jɛɲɔgɔnya o da man di aw la n'o tɛ a bɛ se ka gɛlɛya sɔn caman sɔrɔ a kɔnɔna na ka baara kuraw daminɛ bi ka jɛ kuraw daminɛ bi o da man di aw la fiyewu bi tile kɔnɔna na a bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ a bɔ yɔrɔ kɔrɔw la walima ani yɔrɔ minnu fama kunbɛn ko dɔw bɛ aw lase bi tile kɔnɔna na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ani maa minnu famanen don a bɛ olu ye ka caya nka hɛrɛ bɛ a kɔnɔna na tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen a bɛ se k'a sen don kalafili la o ye ɲɛtaga ni kunkɔrɔta ye aw kan baara kuraw bɛ se ka daminɛ bi jɛ kuraw bɛ se ka daminɛ bi tajuru sara bɛ se ka kɛ bi lion tigilama bi taama siraw bɛ se ka daminɛ bawo ɲumanda ɲumansegi don taakun fana na ɲɛnabɔ a kan ka saraka di a yɛrɛ bafilaw ma tile tɛmɛcogo filɛ bi ye tajuru sara don ye bi ye kɔ ni ɲɛ dilan don ye haju bɛɛ lajɛlen tɛmɛ sira fɛ maa minnu mana bange utu kalo tile 22 ka taa bila septembre kalo tile 23 la n'an b'a fɔ olu ma vierge sɔmiya ale kalo sabanan denw vierge tigilama ko minnu gɛlɛyara aw ma domajan tɛmɛnen o bɛ se ka ɲɛɲini bi bana minnu ye aw tɔɔrɔ farisogo la a bɛ se k'a fura ɲini bi fɔta ni kɛta aw ni maaw ni ɲɔgɔn cɛ barika bɛ ye o la a bɛ se ka nafolo ta ka a jɛɲɛfɛn sa sugu la a bɛ se ka bolominɛ bila dilanyɔrɔ la bi tile kɔnɔna na muɲu ni sabali n'a y'a ta sɔrɔfɛnw na caya kosɛbɛ bi a bɛ jigida yɔrɔ sɔrɔ an n'a kanubaw ni ɲɔgɔn cɛ minnu bɛ kɛ hɛrɛ damanda ye aw kan bi tile kɔnɔna na a bɛ se ka don dɔnnikɛlaw kan n'a ka makow ye a bɛ se ka don fanga tigilamaw kan n'a ka makow ye vierge a bɛ se k'a yɛrɛ kun furakɛ kɛnɛya tigilama bɛɛ yɔrɔ bi tile kɔnɔna na a bolo na bɛn fura ma ko minnu ye aw kɛɲɛ kɛ don jan tɛmɛnen a bɛ sebaaya sɔrɔ a kan bi ka baara kɛ ni jɛlenya ni ladira ni tilelenya ye o bɛ aw sɔrɔ fɛ caya tile tɛmɛcogo filɛ ka ɲɛsin aw ma vierge bi ye kɔ ni ɲɛ dilan don ye wa a ka gɛrɛjɛgɛ siraw jɛlen don tile mun bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na vierge maa minnu mana bange septembre kalo tile 24 ka taa bila octobre kalo tile 23 la n'an b'a fɔ olu ma balance kawulɛ ale kalo fɔlɔ denw balance tigilama masuli walew o bɛ taa maaw fɛ ka ɲɛsin aw ma o tuma a y'a yɛrɛ kɔlɔsi bi tile kɔnɔna na a bɛ se k'a janto fɔta ni kɛta la bi tile kɔnɔna na ka caya baara kura daminɛ jɛ kura daminɛ bi tile kɔnɔna na aw ni balance tigilama ye baasi tɛ o la fɔta ni kɛta bi tile kɔnɔna na o ye ɲɛtaaba ye a bɛ se ka nafolo ta ka a jɛɲɛfɛn sa a bɛ se ka bolominɛ bila dilanyɔrɔ la bi tɛ sɔsɔli don ye n'o tɛ a bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ kɛlɛ ye aw ka balasi tigilama a y'a janto a bolominɛw na a kana na tunu aw la cogoya dɔ la ka bali aw yɛrɛbakun na sɔrɔ majigilen don nka sɔrɔ kilancɛ de bɛ na aw tɔgɔ la wulafɛ ka don su kɔnɔna na ji dumayɔrɔw ji woyo senateliw a y'a yɛrɛ kɔlɔsi o la ani jikalanw a baara kuma fɛ tile tɛmɛcogo filɛ a ye muɲu ni sabali ta kow kɔrɔ o da ka di aw la balance maa minnu mana bange octobre kalo tile 24 ka taa bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion kawulɛ ale kalo sabanan denw scorpion tigilamaw bi gɛrɛjɛgɛ a senna ka suma ka ɲɛsin aw ma sɔgɔma tileze ŋunjɛ waati ka don su kɔnɔna na o ye sɔrɔ na wagati ye a ye sɛbɛnfuraw dafa aw minnu ye taama kɛbaa ye bolimafɛnw na yaasa fanga tigilamaw kana na aw lajɔ sirakun na bi tile kɔnɔna na a bɛ se k'a janto fɔta ni kɛta la baw don n'a nataw la segin bɛ kɛ a kan min bɛna doni ka taa lakali cogoya wɛrɛ la gɛrɛjɛgɛ dayɛlɛlen don tile cɛmancɛ kuma ka don su kɔnɔna na baara kuraw bɛ se ka daminɛ jɛ kuraw bɛ se ka daminɛ bɛnkɛlen don ko minnu ka bi i ka dɔn k'a fɔ a na ɲɛnabɔ aw sagoya la n'a ye maa bila a ka haju minnu na a na ɲɛnabɔ i n'a fɔ a b'a kɛnɛ kan scorpion tigilama a bɛ se k'a jigi da a yɛrɛbakun kan bi jigi bɛ se ka da maa wɛrɛ kan o tɛna kɛ kojugu ye awa adamaden bɛ bonya da aw ka sigi kɛntɛ ni bonya minnu sɔrɔli ye a bɛ se ka maaw ka kow ɲɛnabɔ i n'a fɔ a yɛrɛ bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ a yɛrɛ ye a ye saraka di maakɔrɔbaw ma scorpion tigilama bi tile tɛmɛcogo filɛ a barikalen don maa minnu mana bange novembre kalo tile 23 ka taa bila décembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma sagittaire kawulɛ ale kalo sabanan denw sagittaire tigilama bi ye yɛrɛ kɔlɔsi don ye k'a daminɛ sɔgɔma fo ka taa se tile ban waati ma bawo a bɛ se ka don a ka filinankow kɔnɔ ka bɔ kuma bɛɛ
o be kɛ sababu ye maaw bɛ se ka aw jalaki a ka kɛta ni fɔta la bi tile kɔnɔna na ka caya nga o bɛna kɛ ko ye min bɛ bali ka cun aw ka a yɛrɛ semako tɛ a y'a janto a jufa kɔnɔfɛn na a kana buru aw nɔfɛ walima ntarakilikalau kan'u bolo don aw jufa kɔnɔnaw na ka tɛmɛ n'a bolofɛnw ye tile kɔnɔna na a bɛ maa sɔrɔ maa minnu bɛ wulikajɔ ta ka aw sɛgɛrɛ cogo min na ka na jigi dɔw ɲini aw fɛ Sagittaire a y'a seko damayira kɛ u ye gɛrɛjɛgɛ a sɛnɛ ka teli ka ɲɛsin aw ma sɔrɔ ye sɔrɔ misɛnmanw ye a ye kun ni sɔrɔtaw ye n'a ye nata cɛjugu ta bi o bɛ kɛ sababu ye aw bolotaw o nata ka aw dan o tuma bi ye muɲu ni sabali don ɲini a yɛrɛ bolotaw ye a n'a sɔrɔ fɛnw ye baara kan ka kɛ n'a hakilisigi ni ɲɛmajɔ ye a ka fili bi caya taama siraw la fili bi caya a dɔnkow la fili yɛrɛ bi caya kuma yɛrɛ fɔtɔw la bi tile kɔnɔna na a bɛɛ lajɛlen min sɔrɔ a tɔgɔla dolow ka kɛfɛ saraka kan ka di tɛmɛ zina ma tile tɛmɛcogo filɛ aw tɔgɔla Sagittaire maa minnu mana bange décembre kalo tile 22 ka taa bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Capricorne fonɛnɛ ale kalo fɔlɔ denw Capricorne tigilama bi ye yɛrɛ kɔlɔsi don ye aw ni maaw ni ɲɔgɔn cɛ baara kuraw daminɛli jɛkuraw daminɛli i ka dɔn k'a fɔ o kumaw bi caya ani maaw ni ɲɔgɔn cɛ bi tile kɔnɔna na min bɛ kɛ dusukasi walew ye o kuma bi tɛ jɛkura daminɛ don ye bi tɛ baara kuraw daminɛ don ye fiyewu bi tile kɔnɔna na a bɛ se k'a janto fɔta ni kɛta la n'o tɛ dusukasi bɛ se ka bɔ a ka kumakaw na bi tile kɔnɔna na ka ɲɛsin a yɛrɛ kuma min bɛ taa laban kɛlɛ la bi tile kɔnɔna na a bɛ se k'a janto fɔta ni kɛta la baw don n'a nataw la segin fana bɛna kɛ o kan bi tile kɔnɔna na aw minnu ye Capricorne tigilamaw ye sɔrɔ dayɛlɛlen don ka ɲɛsin aw ma a ɲɔgɔnna musaka bɔ de bɛ a nɔfɛ Capricorne tigilama aw minnu furulen don ka ban furuɲɔgɔn bɛ se ka kɛlɛ jagoya ɲini aw fɛ walima aw yɛrɛ na ɲɛlaki ka da furuɲɔgɔn kan a y'a janto a yɛrɛ bakun la tile mun bɛ bɛɛ kɔnɔ saraka kan ka di a yɛrɛ jɛɲɔgɔnw ma sɔrɔ dayɛlɛlen don nga bi tɛ ko kura daminɛ don ye n'o tɛ don nataw la nimisa bɛ se ka ye a kow la tile tɛmɛcogo filɛ Capricorne maa minnu mana bange janvier kalo tile 21 ka taa bila février kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma Verseau fonɛnɛ ale kalo 2nan denw Verseau tigilama cɛsiri ni magan de b'a to aw bi dangari ko la o tuma a kana sigi k'a bolo da sen ka fiyewu wulikajɔ a y'o caya a ye baara kuraw daminɛ a ye jɛkuraw daminɛ bi tile kɔnɔna na sen bɛ se ka don kalafili la a ye maaw ka furu dilan n'a daw ye i n'a fɔ a bɛ se ka bɛn sabati maaw ni ɲɔgɔn cɛ ni aw yɛrɛ ka kumakanw ye a na minɛ Verseau bi tile kɔnɔna na gɛrɛjɛgɛ dayɛlɛlen don aw tɔgɔ la sɔgɔma fo kana se tilesen ŋunjɛ waati ma tilesen ŋunjɛ waati ma se sɔrɔ na dɔgɔya bi tile kɔnɔna na jigi kan ka da a yɛrɛ bakun kan jigi bɛ se ka da maa wɛrɛ kan a bɛ se k'a bolo maanabɔ fɛn caman nɔfɛ bi tile kɔnɔna na Alahu tala n'o don a garijɛgɛ la don bɛ se ka kɛ fanga tigilamaw ka o nakolo aw ye don bɛ se ka kɛ dɔnnikɛlaw ka dugaw na jaabi bi tile tɛmɛcogo filɛ ka ɲɛsin aw ma Verseau banamini kɔni tɛ aw ye ko fansi sira fɛ hali layidu minnu t'a mɛn kabila bi ka u na ɲɛnabɔ aw sagoya la coyi maa minnu mana bange février kalo tile 20 ka taa bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Poisson fonɛnɛ ale kalo 3nan denw Poisson tigilamaw bi tile kɔnɔna na jɔrɔnankow de bɛna ye aw ka siraw kan sigika miiri bɛna ye o kɛnɛw kan kosɛbɛ baara kura daminɛ jɛkura daminɛ bi tile kɔnɔna na a bɛ se k'a janto a la fɔta ni kɛta bi tile kɔnɔna na a bɛ se k'a janto a la nin bɛɛ lajɛlen ka di aw la nga a bɛ se k'a janto a ka kɛtaw ni fɔtaw la a kɔnɔna na don nataw la kunnadali kana na aw sɔrɔ bi gɛrɛjɛgɛ a sɛnɛ ka teli ka ɲɛsin aw ma sɔrɔ ye sɔrɔ misɛnmanw ye nka barika kɔni b'a la a ye kun ni sɔrɔta ye taama siraw fana jɛlen don ɲumanda ɲumansegi don sira yɛrɛ bi teliya taa kun fana na ɲɛnabɔ o cogo kelen la bi tile kɔnɔna na ko kura bɛ se ka daminɛ jɛkura bɛ se ka daminɛ bolominɛ bɛ se ka bila dilanyɔrɔ la nafolo bɛ se ka taa ka aw jɛɲɛfɛn sa Poisson tigilama bi jɔrɔnanko dɔw kɔni ana kelenna miiri kɛ o la nga wuladan fanfɛ ka don su kɔnɔna na Alahu tala n'aw tulo ma gwɛni o nɔgɔyali ye a ye saraka di a yɛrɛ kanubaw ma tile tɛmɛcogo filɛ a barikalen don Poisson tigilamaw bakuruba kunnafoni ka ɲɛsin jama bɛɛ lajɛlen ma bi sɔsɔli walew de bɛna caya maaw ni ɲɔgɔn cɛ f'a dɔw bɛ se ka taa laban dala kɛlɛ la walima bolola kɛlɛ yɛrɛ fana la furuɲɔgɔnmaw ka kɛlɛ bɛ se ka caya bi tile kɔnɔna na kun tɛ kɛlɛ minnu na bakuruba kunnafoni la ɲinini kɛbaw sɔrɔ dayɛlɛlen don sɔgɔma fo ka taa se tile dakuma ma fura la a ɲɔgɔnna musaka bɔ bɛ a nɔfɛ bolominɛ man ka bila dilanyɔrɔ la n'o tɛ ani cɛnni wɛrɛ bi bɔ bi i ka dɔn k'a fɔ an bɛ se k'an janto fɔta ni kɛta la baw don n'a nataw la segin bɛ kɛ u kan bakuruba kunnafoni la taama kɛbaw dusukasi bɛ sirakun la nka taa kun kɔnɔna ɲɛnabɔ an k'an ka saraka di an yɛrɛ ba filaw ma tile tɛmɛcogo filɛ bakuruba kunnafoni la
kokura man ka daminɛ ni tilesen kuncɛ waatiw tɛ. Den minnu bɛ sa n'u bɛna bange ka kɛɲɛni ka dɔ k'a fɔ ayiwa jɔminɛ kalo tile 2nan ye bi alamisa a denmasinaw bɛna kɛ maa barikamabaw ye. Dɔnkotigiw bɛ bɔ a denmasinaw la, jamana ɲɛmaaw na bɔ a la, diinɛ ɲɛmaaw na bɔ a la, jama ɲɛmaaw bɛ bɔ a denmasinaw la. A denmasinaw bɛ kɛ maa ladiriw ka ɲɛnamaya mun bɛɛ kɔnɔ. Alahu Taala bɛ sijan ni kɛnɛya kalifaw la. O bɛ kɛ maaw ye fana minnu gɛrɛjɛgɛ fana bɛ wasa kosɛbɛ ka ɲɛsin u ma u ni maa tɛ sɛmɛ ɲɔgɔn na gɛrɛjɛgɛ ko nasira fɛ. Alahu Taala n'o kɛ maaw ye minnu bɛna kɛ kodɔnma ye ani kuma bɛna nɔgɔya a denmasinaw ma o cogo kelen la. Bi alamisa i ka dɔn k'a fɔ dolo min bɛna baara kɛ sanfɛ a tɔgɔ ye Al-Mushtari nanzara dolodonnaw k'a ma ko awa Jupiter a bɛ jigin ni lahala minnu kɔni ye o filɛ i kɔrɔ nin ye kabi dugu ma jɛ ka ban an bɛna an dugu jɛ ni i ka dɔn k'a fɔ funteni ye. Tilesen kuncɛ waati ma se kaba muranga bɛna bisi basa kaba ɲɛma dɔ bɛ fara tile funteni kan. Tile kɔni bɛna to damanda la sa fo ka taa tile da kuma se fura la. Mɛlikɛ min bɛ n'a bɛna baara kɛ sanfɛ a tɔgɔ ye Sɔrɔfaya Ilu. Jinɛ min bɛ n'a bɛna baara kɛ duguma jinɛ in tɔgɔ ye Samarush. Baara bɛ daminɛ aw ye diɲɛ don o don sɔgɔma ne Aruna fana fɛ sɔgɔma 10h baara bɛ taa ɲɔngiri wula fɛ 17h Ngolobugui sigi la. Baara bɛn bɛ dolo dɔnniya ma ka aw nafa kɛyɔrɔ la. Tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Yaya Gindo ka taa se ka dɔ k'a fɔ ayiwa kɛrɛnkɛrɛnna n'o ye ayiwa cɛmɔgɔ ma n'o ye cɛmɔgɔ jire y'a fɔ i ka dɔn k'a fɔ ayiwa kana jigila an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn. Kunu u ye Aruna fana bonya k'a wele ka taa bonya kosɛbɛ ni baro duman ye ni nisɔndiya ye. Ayiwa n bɛ kana jigila ka bɛɛ lajɛlen fo o sabula bi sɔgɔmada in na. Nin kun ye aw ka bi tile kibaru ye ka da a tulo kan a balimakɛ Aruna fana fɛ ka bɔ radio Sabu Ɲuman fiɲɛsiraw fɛ. Mamadi Jabate k'ale bolo to nɛgɛw la an b'a fɔ Alahu Taala ka tile hɛrɛw caya.